kuma bɛɛ kɛlen kɔfɛ aw tilala ka na mankan wɛrɛ de wuli tuguni sura ni so ni labana don min na k'a fɔ ko so ni fɛn bɛɛ bilala en place o don ni ne bɛ sabali o mana mana kan fila fɔ ma impoliqué tɛ i filan tɛ ne y'a mɛn wa du fa dɛ a ye mɔgɔw tɔɔrɔ walayi ko kelen banbali ko ni jamu i b'a dɔn o kun fa hinɛ de ne mago tɛ i bɛ se n fa la o fa bɛ se la foyi tɛ ne ɲɛ sira la n'i dun ko k'i bɛ kuma fɛnɛ wala o baw bɛ i se kara ma ne yɛrɛ ka mɔgɔ ye ko Lamini siranna mɔgɔ kelen min ye depuis ne donna a kɔrɔkɛ ka furu la o kɛra e ye ni n ka du feere k'a don entreprise in na walisa a ka se ka wuli n'a fɔra o maa lankolon in k'o dalen don Bamakɔ yan halisa walayi depuis defu banna dɔrɔn an bɛɛ tununa ɲɔgɔn na Awa Damili o y'an ba tɔgɔma ye Awa a ka dugawu ka ɲi waatigi furu dɔw bɛ Awa n'i donna a la i mana ko k'u ye a bɛ k'u kɔnɔ k'i bɛ k'a kɛ nata de kama a n'a bɔcogo la ala k'aw kan dɛ walayi bilayi nin du nin kɔnɔ n bɛna fɛn yira e la mun ka jan ni jinɛ ye k'i taa baga yɛrɛ la depuis i ni ne ye ɲɔgɔn dɔn don min na fo ka n'a bila a ma deli k'i dala ka susu n t'i sɔrɔ so dɛ n t'i sɔrɔ so i bɛ wari de di yan i bɛ wari de di yan n b'a di mara ma bɛ tobili kɛ e ka kuma mun burankɛ fɛ ne yɛrɛ ka se ka kuma n cɛ wa mɔgɔ wɛrɛ t'a bolo dɛ ne Ami de bɛna an bolo k'ale y'i bonya cogo min furuɲɔgɔnya la k'i fana k'i jija i ka ale bonya i k'a dɔn k'a fɔ k'ale b'i ka bila de la ka su k'u ka dugu jɛ k'i kana na ko dɔw ta ka kɛ ale la a tɛ ko minnu k'i la i ka telefɔni ko mais hakili to a la chef ne bɛ deli k'e bolo ni dusu kan an kana bila ka t'o yɔrɔ bɛɛ la o dun bɛ kɛ dɛ ayi o bɛ kɛ mɔgɔ bɛ t'i sɔrɔ f'i fɛ yen wa hali a tɛ mɛn fɛnɛ n bɛ fɛ yanni lundi cɛ i ka résultat final dɔ ca so ni ko tɔw kɛcogo la n bɛ taa n bɛ sonyɛli kɛ n bɛ bingali kɛ n bɛ mɔgɔ faga wari kama